ni o de do sisan olu b'a fɔ anw artiste tɔgɔ b'u da kɔnɔ mais olu bɛ ko kalama de olu n'u kunkolo bɛ baara kɛ dɛ olu n'u cerveau bɛ baara kɛ dɛ olu b'a dɔn tantôt en tant que a bɛ maa mun ka publicité kɛ hali n'a tɛ duguli fani ye na an k'a jabila an ka baro kɛ n'a ye mais n ko aw la i b'a kalama duguli faniw filɛ diyagoya de don mɔgɔw bɛ na olu ka jɛkulu kɔnɔ parce que kunkolo sumaya bɛ yan banni tɛ yan fanni tɛ yan live dumanw b'u bolo challenge dumanw b'u ka jelimuso bolo u ka jelimuso bɛ se ka mɔnɛ bɔ mɔgɔ la maramba filɛ kɛ a bɛ se ka mɔnɛ bɛ mɔgɔ la pareli la a bɛ se yɛrɛ la a civilisenen don a bɛ se tɔgɔma la a bɛ se don na a bɛ se pareli dumanw na k'u di mɔgɔw ma maramba n'a yɛlɛla a ɲinkisɛ cɛ ka ɲi tɔgɔ elle est tellement belle forme ɲumanw b'a la i bɛ se k'a dɔgɔtigɛ ka ɲa civilisation da a bɛ se dɔnkilida la a bɛ se fɛn bɛɛ de bɛ bɛn maramba la mais n'i y'i sigi sisan ka aw ta in bila i kɔfɛ i b'a dɔgɔtigɛ cogo di k'a ka histoire dɔw b'a fɔ k'a ka histoire a ka histoire de y'a ko diya ne ye de dɔw fana b'a fɔ tan a tɛ kuma de o de y'a ko diya ne ye dɔw fana bɛ jɔ tan a ka cɛ bonya cogo on dirait que e n'a bɛ so kelen kɔnɔ de aw bɛ o bɛɛ dɔn k'a ka cɛ bonya cogo e n'a bɛ si ɲɔgɔn kan dɛ kabako n ko i tigitɔgɔ ka di dɛ dɔw fana b'a fɔ a ka kumabaliya de y'a ko diya ne n'i ye mun ɲininka tantɔ ko mun de ye jelimuso ko diya i tɛ mɔgɔ kelen ye k'a fɔ k'a ka dɔnkili de y'a ko diya ne o mɔgɔ tɛ sɔrɔ jama in na mɔgɔ min b'a fɔ k'a kan kɔnɔ dɔnkili de y'a ko diya ne a bɛɛ nana nin de la a bɛɛ victime baga ni dɔw ma fɔ a ka histoire de dɔw b'a fɔ a ba de dɔw i n'a fɔ k'e bamuso t'i bolo valeur la de dɔw b'a fɔ tantôt n bɛ n ba neni i ka nin ba neni a ka fisa i ka nin muso in ba ne ye marakacɛ dɔ ye dɔn de la o yɛlɛlɛ sanfɛ k'o kuma fɔ tantôt a tɛ se dɔnkilida la a tɛ se pareli la tantôt a ye pareli min kɛ tantôt verti b'a fɛ ni verti bɛ taa nin couleur ɲɔgɔnna de dɔn tantôt artiste ka ko a ka nin couleur ɲɔgɔnna dɔn tan ni normalement artiste man ko a ka nin dɔn ka fini bɛɛ don tout laisse donc Timu Gilaja n t'a fɛ k'i ta parce que ni n t'a fɛ ka Iba ni da don ko la cɛ b'a ka suma la tantôt ni y'i ta sa n'u ye sa k'e ye Timu Gilaja ye sa u bɛ taa Iba ni fana bolo ko Iba ni fani dɔ nana yan Iba ni kunkolo to a ka suma la a bɛna taa a ka concert kɛ Allah ko tu aimais beaucoup ni ma ni sɛbɛnni dabila aw ka faniw bɛ nin buruja u bɛna buruja de da i kan i tɛ ka nin tɔgɔ sɛbɛn yan tɔ ko Alu e yɛrɛ bɛ ka nin fɔ i ja bɛ ka tigɛ ne a tɛ se de pepa tɛ se yɛrɛ yɛrɛ de k'a ka filitiri dabila kɛ ne filɛ ne bɛ se ka filitiri bɔ nin na sa filɛ n bɛna filitiri bɔ k'an yɛrɛ ɲɛda yira u la sisan a filɛ nin ye ne yɛrɛ de a filɛ nin filɛ filitiri foyi tɛ ne la a filɛ a filɛ nin a ye nin ye ne ɲi yɛrɛ yɛrɛ de pose foyi tɛ ne da kɔnɔ ne ɲi yɛrɛ yɛrɛ de a filɛ a bɛɛ de dafalen na a bɛɛ ne ɲi bɛɛ de dafalen don foyi ma bi ala fɔlɔ alhamdulilayi ne ɲi kisɛ jɛlen de don basi ayaya a yiri yɔgɔlen tɛ pose tɛ ne da kan yɛrɛ ka filitiri foyi tɛ a filɛ foyi n'an ko woro ye i ma nugu foyi t'a la tout c'est propre e tɛ mɔgɔ nɔgɔlen ye dɛ dakasa tɛ bɔ foyi ɲi bɛɛ de a filɛ foyi bilennen tɛ pose foyi tɛ ne da kɔnɔ ne bɛ ɲugun cogo min ne tɛ pose yɛrɛ de fɛ yɛrɛ yɛrɛ n bɛ pose kɛ n da kɔnɔ kun juman kelen kelen de la tan ka tila ka pose bɔ k'o da kɔnɔ o namaya in tan tɔ n tɛ yɛrɛ faga siɲɛ kelen o dusukasi bɔ la n bɛ o bila n da kɔnɔ kun juman de la sa n ka to ɲi wɔrɔya la a ma fisa ni pose ye ka taa dakɔrɔla yɛrɛ funteni yɛrɛ ye problème ye fɔlɔ i bɛ tila ka taa pose dɔ i da kɔnɔ tantɔ o namaya tantɔ je peux pas
ne ti pol har do be tanto ko ka ba nyimbo no ngo karsa iti nyinto e ini nga janchu ga mina tanto na ka jai bisa ta masita ka ko gitande iba shika doni mbala ngiga ni nyimbo da muni nyimbo ngo be na bara fula de ke jana tike kona ni bi nyimbo ni bi da iba sama de ka bo ga da iba ko kuma be tanto awa ni be ka sugo fana nyimi ni nyinana ni da fa sugo la tanto nda be pi. Franchement, moi, je ne peux pas. Je te serai. Je te serai de so. Voilà, ils sont nés, tu serai. Tu so. Et maintenant, je vais vous faire des fenêtres là. Et Adja Kante, Moussokoroba fini, n'a faut gorongo, tantôt ni sur la fenêtre là. Il n'y avait des boissons, pas de couleur. Voilà, il est bon à mon mafia. Ne ma fuma aw musokoroba nu commandé ne musokoroba criminel tanto frisele tanto nyada tanga bale nunu kisi bale nunu aw chemai aw tse ne be se ka waje buru ko de ko te fo sina aw shi de chemai mo dama o de be du malala o de che kaya wala ne be o do ne be se go kontere awa du ma mo no de che kai fefe be le sanfa shi chemai ima ya wa muso no be fo kontu de kofe u shute faria ku nyanda era e mai ni challenge bora tanta o te se ka nyanda ura ka challenge ge mo were o de ba wa challenge ga fani no te se ka challenge parce que o shi nyanda te se ka presenta o pe nya ju ni ngonga o de la o te se ka challenge ge sinon mo ni mi challenge ge tanto do be ta fendo ka nyanda la o be do dondoro ou te faria ku yere tanto ka challenge ke tellement ku cheka chugu au te se ni nyani manu flesa no luga artiste e challenge blasa ite muso si e tanto ko muso mi nyada do re no ka be challenge ke a pede be challenge ke tanto be nyada o pole no tanto teu singalo so so le de bala a be muso numa ite muso chejugula au fle tanto tellement ko au cheka ju fa o gera hen to eta fania sera bana ni fane ni nula dan ma au kelen de bala réseaux sociaux nga uti se publicité là kuma bewe mo nyini de la tando ko na donga je gulu ko nanu ube nyuma ko de la teleflaina ko fo nyuma de la donga je gulu ko dia wa parti do ko non parti do ko gabe donne encore ya hasifana comme ya ya on beka challenge ko ga donni la ko bena o fana bilu ga je gulu kono ola pour que mo ga na challenge ko ga donni fana ni nya ye dongo do ko o donu ga je gulu kono doro ne bole o yene ta bane ne be tande da ne ta fo mo ga na do ga je gulu kono nte mo empêcher ga do meni dona doro ne be nga click kala tige o de do de ta gele ale fere ni ne jelmuso e doro nya ye doro ya da koro tanto kon donu ga jebulu kono nya me i da kono ki doni ga jebulu kono doro menga click kala ke doro kam ma boila c'est comme ça o de la ubega fo ko marka dija ko kuma na ko ga concert kera kaneto rojume marka dija kumba ga jebulu de konana au te ko ere de kalama ne ta da o be réfléchir yo mina marka jiga kumba ga jebulu de konana kamarka jiga to aka jebulu konana ne te se kan da do aka foila aw ma o were marka ka aw to aka jebulu konana ne da kunte do aka foile la anne kunte ta ka live goro ne ay domina ko ale te parti pris la tour ka bura ko nu ko no an tara ka live ko no wallahi ni o kunte wallahi ni marka dija ko ma fo ko ale te parti pris la ko aba aw fe halisa ka ba ufe ina fu kuma ma kumba fa mo ko mo mama akoko ale aw ga fani ere da ya fu adala ne o me domina dro har mo be diga swari do na ya ka swata ka ba ne ba to enta kele foi saka so be na ka vide do e dugulu ye ka marka dija kela ko marka jiga taraw ka kotela ima duguli kelen sigle ka marka jiga bulo ka fable ka bana na fle marka dija ni dugulu a gerelula anu e barake nyogo fe et après marka dija tara dugul kelema marka dija korogeta ka bulo ka neni amadele ka ke duguli fani kele amadele ka marka dija somo kelen ta ka bulo ka neni mais aw fle marka dija du tara aw fe il a fait combien de temps là-bas
aw ko aw y'a k'a ye a fana y'a ka aw ye o aw bɛɛ y'a kɛ ɲɔgɔn ye a ye aw dɛmɛ ka gosili kɛ ka jeliw fara bɛɛ mais Marikadija bɔra aw ka jɛkulu kɔnɔ bi bi ala ye aw nana ni Marikaji ka famille bɛɛ ye don o don aw b'u bolo k'u bannen k'u fanen bon ni jɛkulu fila in na sa Marikadija yɛrɛ b'i sigi sisan ni nin kun ma kɛ Marikadija la a kun tɛna nin jɛkulu in jogo dɔn a b'a fɔ anw b'an sigi don o don ko ka kuma u b'anw ka kuma kɛ nkalon de ye f'a kun ka k'a la dɛ sinon a kun tɛ da la o ɲɔgɔnna camanba de bɛ ninnu filɛ mun de tora u m'a kɛ dennin na a tagara a m'aw ba nin a m'aw fa nin ka bɔ tantôt ka dennin ta tantôt su sɔgɔma ni wula fɛ dugulifaniw kɔni franchement aw ko ka di ne ye aw ko ka di ne ye dɛ parce que ne ye jogo dɔ y'aw la diɲɛlatigɛ kɔnɔna na n ma deli ka nin jogo ɲɔgɔn ye mɔgɔ la diɲɛ kɔnɔ yɔrɔ Safi ka faniw mɔgɔ tɛ olu ni mɔgɔ ma bila ɲɔgɔn na mais duguliw kɔni mɔgɔ camanba de bɔra dugulifaniya la ka taga mɔgɔ camanba de ni duguliw ka jeliw u gɛrɛnenw kun bɛ Maranba la u tagara ne ma dugulifaniw sigilen dɔn kelen k'olu bannen k'u fanen fo ni ye dɔw yɛrɛ ye limite dépassé k'a dépassé dɛ hali n'u y'u ta dɛ u bɛ dan sira la u tɛ t'i ba ta u t'i fa ta u tɛ fosi kɛ wallahi bilaw ka nin cɛkulu ni dugulifani ni maa min tora kɔ o kɔrɔ ko ala ko ye nkalon de Maranba tɛ to ko fo ka diɲɛ wuli awa ka cɛkulu mɔgɔw tɛ to fo ka diɲɛ wuli awa u sigilen filɛ sisan ni Maranba bɔra sisan n'a ye fɛn dɔ bila sa u bɛ fɛn i b'u ye to u bɛ réseau bɛɛ ta o taasi la a y'a ka faniw bila vacances de la nin wagati in kɔnɔna na fani ninnu lafiyalenba de filɛ sisan a bɛ kɛ tan de faniya ye nin dɛ Dija fanu aw ko a ka kɛ tan dɛ aw k'i occupé Dija la dɔrɔn a banna a ye live sigi Dija ka fanu aw bɛ live de minɛ aw bɛ ɲɔgɔn ta aw bɛ baro kɛ aw ka artiste kan kɛlɛba in filɛ nafa foyi de t'a la artiste la a ye ninnu to yen ninnu ka kɛlɛ kɛ ninnu filɛ ta tant que ninnu b'aw kɛlɛ aw bɛ yɛlɛ sanfɛ Marikadija ye abonné min sɔrɔ Marikadija ka YouTube kɔnɔ tantôt a yɛlɛla a ka abonné bɛ ɲini ka 300 000 abonné sɔrɔ Marikadija togo taara diɲɛ yɔrɔ bɛɛ diɲɛ bɛɛ Marikadija don sisan bɛɛ ninnu filɛ ni ni ninnu bɛ kɛlɛ la aw kana aw ta u fɛ aw b'u to yen u k'aw kɛlɛ u b'aw ka promo de kɛ ninnu filɛ ta to banni sarabaga ba ni mɔgɔ y'i banni k'i fa ne ta mɔgɔ b'a fɔ ko banni filɛ sa n'ale bɛ k'e banni e ka n'i ta ale fɛ a to yen ale k'i banni ne ka taaba ye awa kuma don o don n'a b'i banni ala bɛ nɛɛma de jigin i kan ala yɛrɛ de y'o kɛ ni mɔgɔ bɛ k'i banni n'i t'i ta sara ala bɛ nɛɛma de jigin i kan kuma bɛɛ e ka n'i ta sara la dɛ aw ye ne sigilen don kelen k'an ta sara ninnu ma banni ni fanen u bɛ taa ne ka inbox kɔnɔ k'an banni mais n tɛ n ta sara ma a preuve yɛrɛ de ma sɔrɔ halisa u ye o bɛɛ ye sa ye mais a preuve tɛ mɔgɔ si bolo hali ka taa écriture kɛ k'i banni ni tantôt ne t'a kɛ hali fɔ compte la hali n'i y'a ye ne bɛ ka banni kɛ fɔ compte la ne t'a kɛ parce que olu bɛɛ ye banni de ye o a bɛɛ bɛ compter banni de la n'i ko k'i ka ko to ala de ma i bɛ to ala de ko toujours dugulifanu aw bɛ stratégie kura min na ta a ye to tan dɛ n'aw tora tan ne alu de y'a fɔ aw ɲɛna i ma ko artiste ya ani mɔgɔ baw de bɛ ɲɔgɔn bolo tantôt mɔgɔ baw de bɛ ka gɛrɛ a la mɔgɔ baw de bɛ ka gɛrɛ a la ne bɛ patron ba dɔ de la a y'a fɔ ko ninnu ka jɛkulu filɛ tantôt ko baarakɛlaw de bɛ ko danga de b'ale kɔ a k'ale ka taa i y'a affiché n'olu ye waritigiba de l'o ta maraka waritigiw kɔni tɛ o Marikadija filɛ ni Marikadija bɔra nin ko in kɔnɔ sisan maraka fɛn fɛn bɛ k'a fɔ tantôt ko Marikadija y'a dɔ ta k'a bɔ yan a bɛɛ bɛ taa Marikadija nɔfɛ mais f'i ka se i dusu de la Maranba yɛrɛ kun dusu kun ka teli au début c'était au début denmisɛnniya kun b'a la mais aujourd'hui Maranba ye faamuyali min kɛ jɔn de bɛ o faamuyali kɛ tuguni a Maranba yɛrɛ bɛ tila ka conseil di jeliw ma yan tuguni ka a ye ninnu to ye parce que au début ale kun bɛ k'a fɔ de ta ale bɛ ko n'a kɛra nan fana b'a ku la a ye baara kɛ dɛ mais bi bina Maranba kɛra international ye yɔrɔnin kelen hali sɛma b'a fɔ an kan Maranba ninnu bɛ jate inter Maranba t'a da don jeli si da jeli o jeli n'i tɛ se dɔnkilida la Maranba tɛ a ka micro ta ka temps perdu k'e jaabi tuguni a bɛ jelibaw de jaabi sa parce que déjà a confirmera olu fɛ sisan Maranba bɛ continuer Mali artistes la ni artiste baw welela yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ Maranba tɔgɔ bila a la business tɛ ko ninnu na tuguni réalités de bɛ n'i bɛ se dɔrɔn u b'i tɔgɔ ta wallahi billahi
maramba ye faamuyali de kɛ sisan awa maramba tagara de fo ka diɲɛ wuli maramba tɛ nin jelimuso in jaabi tuguni ne de bɛ k'a fɔ ye fo ka diɲɛ fo ka isa jigi maramba tɛ kɛlɛ kɛ ni ninnu ye tuguni maramba tilara de pewu a tilara de pewu parce que ne bɛ mɔgɔ kɔlɔsi de ne y'a jateminɛ sa a bɛ 3 mois nin kɛlɛba in bɛɛ kɛra maramba ma nin jelimuso in gosi ne dabali banna de pewu n ko c'est fini n ko il a compris nin y'a bannen elle a compris a kun bɛ retard la a bɛ ka ko bɛɛ kɛ nin jɛn na a bɛ ka muso wagasi k'a kɔrɔmatigɛ k'a kɔrɔmatigɛ u bɛ k'a poussé k'a ka muso kɔrɔmatigɛ laban na a bɛ n'a sigi ka muso tɔgɔ fɔ laban na mais a tɛna jaabi a tɛna aw jaabi a tɛna tɔgɔ di a ma tuguni aw tɛ se ka bezige diɲɛlatigɛ kɔnɔ n'aw ni y'ale ye jeli dɔ de la jeli ninnu bɛɛ de y'a faamuya sisan mɔgɔ si de tɛ n'i ta aw fɛ tuguni bɛɛ de fara aw la bɛɛ de fara aw la mɔgɔ si de t'i ta aw fɛ ni réseau in kan tuguni bɛɛ b'aw dɔn sisan jɔn b'i yɛrɛ bila aw fɛ tuguni c'est fini maintenant aw kelen de bɛ to réseau in sanfɛ u haw mɔgɔ si t'i yɛrɛ bila aw fɛ tuguni mɔgɔw bɛ ka avancer de ka taa u bɛ k'u sigi tuguni ko Worokɛ Hashi Kɔnɛ aw bɛ denni tɔgɔ la don o don aba ne ma Worokɛ Hashi tɔgɔ fɔ u bɛ na mun kɛ parce que u bɛ na taa Worokɛ Hashi nɔfɛ sisan u bɛ taa o deli sisan k'o ladon o de ka di ne o i m'a ye tantôt depuis n ye ɲuma ta dɔrɔn aw ye ɲuma ta k'a fara aw ka jɛkulu kan n bɛ na ni bɛɛ ye kelen kelen u bɛɛ bɛ taa aw ka jɛkulu in kɔnɔna na ye bɛɛ pour que aw ka jɛkulu kana sumaya n bɛna o de daminɛ sa pour que aw ka jɛkulu kelen ka to mankan ci na réseau aw jigo ka dɔn dɛ fo bɛɛ de ka ramase ka taa aw nɛnɛ k'aw la ɲuma fana ma don aw ka jɛkulu kɔnɔ aw m'aw ka kɔɲɔ kɛ suura ɲuma bɛ kɔɲɔso la fɔlɔ n bɛna n b'a Worokɛ Hashi fana n ye o tɔgɔ fɔ fana aw bɛna taa Worokɛ Hashi fana nɔfɛ o fana bɛ don aw ka jɛkulu kɔnɔ tuguni ni o fana dɔnna ye ni o fana taara aw ka jɛkulu nɛnɛ après tuguni o fana bɛna a ɲɛfɔ a ɲɛna ko ja aw bɛ taa ne parce que n'i ma don a kɔnɔ i t'a dɔn f'i ka don aw ka jɛkulu in kɔnɔ de k'a nɛnɛ min bɛ mɔgɔw m'a faamuya n'i tagar'u ka jɛkulu kɔnɔ i bɛ wari de bɔ i tɛ farinya ka gɛrɛ jelimuso la tuguni u ni Mali jeli bɛɛ bɛ kɛlɛ la e m'a ye sisan u bɛ ka tugu sinape jeliw ka dɔnkili la kɛlɛba de bɛ yen sisan ni heure in kɔnɔ u bɛ ka taa kɛlɛba ni jeliw bɛɛ aw m'a fɔ k'aw ka sira tɛ mɔgɔ la ko aw tɛ kɛlɛba ni mɔgɔ ye sisan aw tɛ ka taa kɛlɛba ni mɔgɔw ye parce que ni sanga ban kuma sera dɔrɔn i b'a siniw de ye fɔlɔfɔlɔ aw tun b'aw yɛrɛ fusa mɔgɔ la aw bɛ gɛrɛ olu bɛɛ la sisan o b'a yira ko sanga binna de o kɔrɔ ko sanga de banna bankuma de sera sinon aw de ko k'aw tɛ taa mɔgɔw ka plateau la ko aw ka plateau y'aw ka so kɔnɔna dɛ kuma ma ɲi dɛ bi olu de bɛ ka t'u sigi plateau la Salif ni Sira i préparé de u bɛ taa aw ka plateau la dɛ parce que Salif ni Sira de bɛ tɛn kan bi Salif ni Sira ka plateau de bɛ tɛn kan bi Bamakɔ kɔnɔ bi plateau min bɛ ambiance yɛrɛ kɛ bi ka joie di mɔgɔw ma Sira yɛrɛ mana yɛlɛ Sira yɛlɛ cogonin de ka di ne depuis ne bɛ Kisebali so Sira kun ko ka di ne a yɛlɛ cogonin de kun ka di ne a contané a n'a ka dɔnkɛ modèle u ye Sira ta Sira y'a ta kɛ dɔn de ye don o don a bɛ dɔn kɛ Sira m'u jaabi o Sira kun bɛ dɔn de kɛ u ye Sira ta ko barima dɔ ko Sira ye olu ka artiste affiché dɔrɔn k'e bɛ nin dɔn o dɔrɔn a kɛra ne kun b'a kɔnɔ yen o ma se denni ma n ko denni et pourtant n'a rien dit mal awa ni u ye mɔgɔ min ta n'i b'u ka jɛkulu kɔnɔ hali ni innocent de don ni bɛɛ y'a ta ni e m'a ta u bɛ e buruja k'i ba ni k'i fa ni k'e m'i da don a la jɔn bɛ tɔgɔ jɛkulu sugu kɔnɔ hali nkalon ka taa dɔrɔn ka mɔgɔw kɛlɛ nkalon kan u b'i kɛlɛ nkalon kan ko diyagoya fana b'i da don diyagoya b'i da don a la dɛ maazo kelen kelen ye min filɛ u ye maazo ta ka baga denni ma ta ka denni ta k'a taara commentaire dɔw bila dɛ je sais pas u ye mantala fana ta sen dɔ la o diyara dɛ aw mana Mali blogueuses ni tiktokers bɛɛ kɛlɛ ani influenceuses ye olu de ye abonné tigiw ye tantôt ka olu baw de jɔn bɛ se ka mɔgɔ ban ni k'i bɛ kɛ o tigi fɛ tuguni i bɛ kɛ a la aw bɛ kɛlɛ ban mais halisa a bɛ to a tigi kunkolo la
o de différence ba oni jɛkulu cogo ni ɲɔgɔn ye parce que jɛkulu tɔ ninnu bɛ mɔgɔw respecter de respect de bɛ olu bolo hɛni tɛ olu la n'i y'a jateminɛ duguli faniw bɛɛ filɛ tantôt cɛko t'u la u furulen don u bɛ cɛ valeur dɔn u bɛ mɔgɔ bonya u civilisés ils ont tous denmisɛnninw de don mais u n'u ka denmisɛnninya kɔni ko kelen cogo b'u la ils ont tous reconnaissants o jogo kɔni o b'u ka jɛkulu kɔnɔna na u bɛ kɛlɛ kɛ o u tɛ ko kalama o denmisɛnninw don wari t'u bolo fantanw don a donna ta bɔra ta mais ils ont reconnaissants quand même awɔ bonya b'u fɛ bonyamasegin b'u fɛ u bɛ mɔgɔw ka ɲuman kɔni dɔ ye o kelen o de ka di ne o de bɛ ne fa safi ka fa olu bɛ se mɔgɔ de la olu tɛ se mɔgɔ ma kɛrɛfɛ tɛ u tɛ se mɔgɔ si ma bɛɛ bɛ olu dɔn o ka jelimuso kumana siɲɛ kelen dɔrɔn a bɛɛ dɔnna mɔgɔ mais n'i taara u ka comptes kɔnɔna na bi u da tɛ ko la bi u da tɛ ko la sini mais i b'a ye tantôt tellement ka visibilité t'u bolo u bɛ taa mun kɛ u bɛ taa baga safi ka fa ninnu ma u bɛ taa olu ta ka t'u bila u ka comptes kɔnɔ k'u nɛmɛ ma foyi de k'u la mais o bɛɛ la u sigilen don ko n ye n ta to ala ma cɛ muso da tɛ k'o la a ka faniw da tɛ k'o la i t'u ye live sigi la mais aw b'u ta ka t'u aw ka compte kɔnɔlaw fa marama kɔni ni marama n'u ma marama photo ta k'a bila u ka compte kɔnɔ jama de bɛ t'u la ye anw filɛ n'u ma anw photo bila anw yɛrɛ filɛ tantôt u ka compte falen don anw de la tantôt u bɛ ka anw ka publier grâce à eux ne ka compte filɛ sa ne bɛ se ka 3000 abonnés sɔrɔ don gɛlɛn 3000 kuma dɔ don dɔ nana ne taara fo 10 000 abonnés la fo ka ne yɛrɛ siran ne ka abonnés kun bɛ ka yɛlɛ dɔ fo k'an siran tellement k'u b'i promo kɛlɛ u b'i partager dɛ u ka compte kɔnɔna na tantôt i bɛ dɔn ka dɔn u ka jama ninnu bɛɛ de bɛ nin abonné la tous u bɛɛ e ma ye u ka jelimuso donnen tɛ yan sisan i t'a kunkolo yɛrɛ ye réseau kan tuguni u binna de bɔ u binna de mɔgɔ si t'u ye tuguni parce que u concentré len don maramba yɛrɛ tɛ maramba ka faniw tɛ maramba décortiquer tuguni yɛrɛ olu de bɛ ka maramba décortiquer aw tɛ taa aw ka baara la aw ka tobiliw kɛ n'u sɛgɛnna tuma min na aw tɛ na aw ye mɔgɔ sɔrɔ a b'i sigi k'aw ka jelimuso décortiquer donc nin jamakulu jama fɛrɛnta aw t'u to k'aw ka jelimuso de hali sɔgɔmada in na maramba de u bɛ maramba yɛrɛ ka vie kalama ka tɛmɛ maramba ka faniw kan yɛrɛ olu de bɛ k'a bɛɛ fɔ en fait en tant qu'un porte-parole en tant qu'un porte-parole e ko k'e ye jelimuso ka porte-parole de ye e de sigilen don tantôt o ni mɔgɔ min u bɛ kɛlɛ la u man di ɲɔgɔn ye e de b'i sigi k'i da don o ka ko la e bɛ k'a fɔ tantôt ko aw kana mɔgɔw ka publicité e bɛ k'a ka publicité dɔ de kɛ o e ye kuma min fɔ tantôt de e bɛ ka publicité de kɛ tellement quoi ils ont pas u ma deli ka taa école la yɛrɛ u tɛ u kalannen tɛ u daw ka di u tantôt u b'u yɛrɛ kɛ ko tantôt u dirait k'olu bɛ se ko de la e ma u tɛ se kɛlɛ la n'i ko k'i n'u ka kɛlɛ kɛ dɔrɔn u tɛ se kɛlɛ kelen min b'u bolo diɲɛlatigɛ kɔnɔ ka taa mɔgɔw somɔgɔw ta k'olu gulongolo k'olu bannen o de la bɛɛ ye ɲugun aw ka jɛkulu la k'aw ka jɛkulu ye association de ye baaranikɛlaw de mɔgɔ si tɛ k'aw fɛ mɔgɔ si mɔgɔw bɛ ka siran aw ɲɛ de dɔrɔn k'a yira tantôt ko n b'aw fɛ tantôt ninnu si t'aw fɛ ninnu si u t'aw fɛ parce que n'i bɛ jɛkulu in kɔnɔ i t'a dɔn k'aw man ka go mɔgɔw ye f'i ka b'a kɔnɔ n'i bɔra a kɔnɔ de i b'a dɔn k'aw ko man di mɔgɔw ye i ni mɔgɔ mana ɲɔgɔn ye e ma dɔn ala kɛr'i fɛ i bɔra nin banna ni jɛkulu in kɔnɔna na bɛɛ bɛ o de fɔ bɛɛ ni kun man di yɛrɛ i sigilen don cotisation na dɛ o tɛ se yɛrɛ filɛ kɛ kunun 200 personnes de kun bɛ o la ye ko wari o sigilen don jugu sagoya la ko cotisation ne yɛrɛ dabali tɔw bɛ u bɛ ko wɛrɛ la dɛ u bɛ ne taara wariko fa de b'ale fana la kuma bɛɛ de sigilen don cotisation na cɛbakɔrɔ n'i y'a ɲininkali ko o tɛ se aw ka cɛ nin cotisation kɛla in ba min sigilen don don o don cotisation na e kɛci wɛrɛ tɛ da e la jɛkulu kɔnɔna la ko cotisation musow tɛ sɔn ka musow de ka ko a ka nin ko sugu ninnu kɛ mais e de sigilen don san kalo 12 ko cotisation a t'i sigi décortiquer la a tɛ partage kɛ a tɛ fosi kɛ mais n'i ko ko cotisation dɔrɔn ale de ye numéro 1 fa bɛ keleya ko live wɛrɛ kana sigi ale sigilen don ko cotisation bulubulu bɛ 2000 personnes na polémique
o ka sɔrɔ o bɛ 2000 personnes bɛ ka o suit hali ni o ma cotisation kuma fɔ waati sigi dɔrɔn fani ninnu bɛɛ bɛ taa bulubulu ɲada la ye e otisi filɛ jɔn bɛ e filɛ n'i y'a ye otisi yɛrɛ bɛ filɛ fo n'a ye ne tɔgɔ fɔ parce que a ka star de ye ne n'a ye anw ta dɔrɔn o b'a ye dɔrɔn jamani bɛ n'a la ye parce que ale fana ka idole ye anw de ye sinon k'i sigi tan ne filɛ ne bɛ n sigi tan 500 personnes bɛ ka baro dɔrɔn n tɛ polémique la n tɛ mɔgɔ faga la n tɛ mɔgɔ banna na n tɛ mɔgɔ faga na n tɛ fosi la sinon ni n pɛrɛnna sisan ka crier sisan dɔrɔn n bɛ taa 2000 k'a la sisan mun nafa de b'a la a bɛ mun de di yan foyi mais n bɛ sigi ka baro kɛ n'aw ye tan combien de temps n bɛ baro la an bɛ 400 na kuma dɔ an bɛ taa 500 na an bɛ taa 300 na kuma dɔ la n tɛ feere la n tɛ cotisation na n tɛ fosi la n tɛ banna na n tɛ faga na aw bila aw salamu alaikum a k'an bɛn a ka bɛ peut-être a fɛ n'an ye temps sɔrɔ an bɛ baro kɛ ɲaɲumani wula fɛ an famara baro ma y'a ma Markadija continue comme ça ka n'u répond u to ye Markadija fɛn fɛn ma n'u jɛ u b'a k'i la kanu mako k'u répond k'u tɔgɔ no Markadija maki yɛrɛ hari gani ti tan kanu a ko ti awɔ i gani ti tan konto anda dimina me roni de kalle an tabaki de maka duwara kai be suya kadi maki jabi sugen chagundi sugilingen chagundi an fani nukun Markadija farinu aka suna life un tagundi aka na Markadija foto ngara aka halle Markadija kananan gabgabe ne nunye kewre me iganta Markadija life un halle sokona ngarni sokona nimero mundi sokona nimero ngana isere me magana wari ngini box keno nga sokona khili ina life un tagundi aka na Dija family nunuto aka di masala aka di ntona masala Dija family na ntona life un tagundi ke pala ka fanu nuko wuri nga no kunsu tas inta live ngadi nan cheto akama nan chei jaren kama ken kama nya ka tona live unta gonde Dija family autula ka live siga wa baroke wa Markadija photo bla u kofe awa artiste be se dongeli dala a civiliser no akokun kaya nya kun ka nyi kise jelendo ko minere tai ayne nyi jelende de ni wallahi ayre de do mo nyinte ne da gono de manate nda gono wulu nyinte nda gono fali nyinte nda gono mo nyinte ne da gono foite nda gono ala nyinde ne da gono na makele changer ka bala nyere nyinde ni woni mo te seka